wale ɲuman dɔn b'o ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye alamisa ye avril kalo tile 9 san 2026 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an na ni wagati na ni an ka bi kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la bi sefa wari miliyari 4 ani miliyɔn 71 o musakaw de kɔni bɛna bɔ walasa ka sanji kasara kunbɛn an ka jamana kɔnɔna na cogo min na jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko samiya o samiya sanji kasara de kɔni bɛ bonya fo a bɛ wolo dɔw yɛrɛ kɔni ni bɔli la an ka jamana kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na kunun avril kalo tile 8 san 2026 an ka jamana ɲɛmaaw ka ladala ɲɔgɔn ye senfɛ u ye sefa wari miliyari 4 ani miliyɔn 71 o de bila sen kan walasa ka sanji kasara kɔni kunbɛn an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Avril kalo tile 7 san 2026 an ka jamana minisiri min ni ale ka baara ɲɛsinnen lafasali ani kɛlɛkɛrakɔrɔw ka ko ɲɛnabɔli ma an ka jamana kɔnɔna na ni o ye General Sajo Kamara ye ale ye Senegali lasigiden min bɛ an fɛ yan ale bisimila a ka ni bisimilali kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka bolodi ɲɔgɔnmaya sabati jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ walasa lakana ale bɛ se ka sabati cogo min na ka jatigɛ wale tigilamakulu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka bɔ jamana ninnu bɛɛ lajɛlen na. Direction régionale du commerce, de la consommation et de la concurrence mɔgɔw ka ɲinini kɛla sababu ye u taara bɔ taji yuruguyurugulen litiri 600 o de kan Banangabugu Ɲamakɔrɔ fo ka taa se Kalabankoro ma kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ k'u taara bɔ station dɔ jira a n'a pɔmpisiw de kɔni kan ni u b'a la ka taji de kɔni kɛ sotarama dɔ olu kɔnɔna na ale ni mini citerne dɔw ni o citerne ninnu kɔni taji 2000 olu de kɔni bɛ se ka kɛ olu kɔnɔna na ni o kɛra sababu ye fɛn min ye direction régionale mɔgɔw ye olu taara bɔ ni maa kofɔlen ninnu kan ka taji litiri 600 de kɔni sɔrɔ u bolo su minuwi wagatiw la an ka jamana faamaw b'a da jamana kɔnɔdenw kulo kan ko maa o maa ni i kɔni minɛla taji de kɔni yuruguyurula an ka jamana kɔnɔna na i ni ɲangi min ka kan o bɛ da i kan. Furaji 3 olu dayɛlɛli baaraw kɛra Senu Sulemanibugu kɔnɔna na kunu araba avril kalo tile 8 san 2026 walasa ka jiko nɔgɔya Senukaw fɛ ni funteni bɔ in kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye furaji 491 ko o baaraw de kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔna na walasa jiko ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Maa 5 olu de banana bingani wale dɔ senfɛ maa maramafɛn bugunatigɛbali dɔw fɛ an sɔngo marabolo kɔnɔna na Bura commune na tarata don avril kalo tile 7 san 2026 k'a kɛɲɛ ni nɛgɛ kanɲɛ 23 wagatiw ye ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko maa maramafɛn bugunatigɛbali dɔw de kɔni nana kulu na min senfɛ o kɛra sababu ye ka maa 5 olu bana ni maa 5 kofɔlen ninnu kɔni cɛla maa 2 olu kɔni joginna kosɛbɛ ni olu ta ka taa n'u ye kɛnɛyaso kɔni na fo ka taa se ni dugu kofɔlen in kɔni dugutigi ka conseiller ma ni u kɛra sababu ye ka ale kɔni jaso o kɔfɛ sibilidenw ka dugu jɛ kari kɔni na kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ k'u ye maa 1 kɔni bɔnɛ a nin na Gabero commune na maa maramafɛn bugunatigɛbali dɔw fana fɛ. An bɛ taa Segu alcool yuruguyurugulen carton 480 o de minɛla douaniers fɛ Sekoro avril kalo tile 4 san 2026 ni kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko ni minfɛnjugu ninnu kɔni minɛla jagokɛla dɔw de bolo ni u kun kɛlen don ka dogo safinɛ carton dɔw olu de jukɔrɔ walasa fɛn min ye agent de section de recherche et de l'intervention mɔgɔw ye ka olu bila fili la fɛɛrɛw de kɔni sigilen don sen kan walasa ka dankari kɛ minfɛnjugu yuruguyurugulenw na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ani ka se ka kɛnɛya kɔni sabati k'a ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma. Avril kalo tile 7 san 2026 Madame Gakou Fatou Niang ale ka kalifa minɛna a la ka si to san 87 la fɛn min ye Madame Gakou Fatou Niang ye ala ma hinɛ an ka jamanakuntigi kɔrɔ Général Musa Tarawele la ale tun ye o ka ministre de l'information des télécommunications de ye o ka fanga wagatiw la an bɛ dugawu kɛ ala ma hinɛ a la.
An bɛ taa kɔkan kibaru la Chad jamana kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko maa 7 olu de jasora jatigɛwale tigilama dɔw fɛ ni u b'u wele ko Boko Haram ni jatigɛwalekɛla ninnu kɔni ye laɲini dɔw olu de kɛ laɲini min na u b'a jira k'a fɔ ko maa 7 minnu kɔni jasora ko ka sefa wari $500,000 o de sara u kelen kelenna bɛɛ kun kɔrɔ yaasa u bɛ se ka u labila cogo min na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni maa 7 ninnu kɔni cɛla ko fɛn min kɔni ye médecin furakɛni dɔ ye ko ale de kɔni tun bɛ a la ni a tun b'a la ka taa a facɛ kɔni ka janaja kɛyɔrɔ de la ni maa kofɔli ninnu kɛra sababu ye ka ale fana jaso Chad jamana kɔnɔdenw b'a laɲini u ka jamana ɲɛmaaw fɛ u ka fɛɛrɛw kɛ walasa ni maa kofɔlen jasolen ninnu bɛ se ka labila cogo min na Camerounais mɔgɔ 96 olu de fagara Ukraine jamana kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko farafinna jamana tunganatagala caman olu de kɔni b'a la ka t'u yɛrɛ sɔrɔ Irisi finitigiya la min na farafin caman olu tora Ukraine ni Irisi kɛlɛ senfɛ Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw an ye kunnafoniya minnu sɔrɔ k'a da aw kulo kan o de ye nin ye aw kan bɛn kunnafoni di kura nataw olu kɛnɛ kan